أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جبوا كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو على كديننا وكلنا بلا جلما. Le 12 mai 1955 le 12 mai 2017 obe ankara mugo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara dafa sambi woro anifla o hukmu kono jamiyatu ansardin tonde munumbe San Pedro ale be Côte d'Ivoire jamana kono yuka ni soja anu ka nyagal lira ni ala barka daye ankara mugo aka sambi woro anifla sorola ka wele bla ankara mugo ma el Ustaz Ibrahim Konate ka bo Abidjan ubora ka kumbe ka chaya demsa mugo baw mobilitigew mototigew kata bismillah aka jabalala ninga dantikele kuma ulase o bela jelen banen ko fe sorola kana wajulu kene belebele sigi wajulu me na nyina mayara Sheikh Ibrahim Konate yarafe San Pedro almambaw to mekene kan adina nyamogo jamiyatu ansardin yara nyamogo lakaw yakuma munon soroka lase angeje anga nyama dawlu dans sa puissance répand tes prières, tes bénédictions et ta miséricorde si le rapproché et le favori Mohammed, fils d'Abdallah, ainsi que sa sainte famille. Exalté Imam Diatta Ibrahima Konate, conférencier. Excellence Imam Traoré Kisma, parrain de la cérémonie. Distingués chers invités, honorables mesdames et messieurs, l'Ansardine par ma voix vous salue avec la meilleure des salutations, la salutation de la fraternité vraie, que la paix, la miséricorde et la bénédiction de Dieu soient sur vous. Mesdames et messieurs, nous devons rendre grâce au Tout-Puissant de nous avoir permis d'être ici en cette nuit du jeudi 11 mai 2017 pour commémorer le 62e anniversaire de son éminence Sayyid Sharif Usman Madan Haidara, guide spirituel des Ansars. Nous saluons avec joie toutes nos délégations et particulièrement celles arrivées d'Abidjan. Imam Diatta Ibrahima Konate, merci d'être venu. Chers invités, son éminence Sayyid Sharif Usman Madan Haidara est né le 12 mai 1955 à Tamani, en République du Mali. Issu de la descendance de Imam Al-Hussein, qui est le petit-fils du prophète Mohammed, paix et salut de Dieu soit sur lui, Sharif Usman Madan Haidara est un prédicateur de renommée internationale. Sa dernière tournée en Côte d'Ivoire, du 2 au 12 avril 2017, est un exemple palpable. Au cours de cette tournée, Sharif Usman Madan Haidara a exhorté certains leaders d'opinion à être courageux, sincères dans la diffusion de l'islam authentique, gage de paix, de tolérance, de solidarité et de cohésion sociale. Durant tout son parcours, il a montré à l'humanité tout entière que l'islam n'est pas une religion de violence ni de haine, mais plutôt une religion de tolérance, de justice et respectueuse de toutes les âmes, même les animaux et de toutes les confessions. Mesdames et messieurs, son éminence Sayyid Sharif Usman Madan Haidara est un réformateur par excellence. Il a ressuscité la foi musulmane par la paix, qui est le serment d'allégeance et de fidélité aux prescriptions de l'islam. Il invite chaque musulman à connaître l'islam puis devenir une incarnation pratique des vraies valeurs morales et spirituelles exprimées dans le Coran et les enseignements du prophète. Sharif Usman Madan Haidara, nous vous félicitons pour votre bravoure et votre courage pour l'émergence d'un islam dépourvu de préjugés et de fanatisme. En toute sincérité, vous êtes parmi les hommes que Dieu désigne expressément après le prophète pour perpétualiser l'image originale de l'islam. Les Ansars des sections 1 et 2 de San Pedro vous souhaitent une très longue vie, une robuste santé, la paix du cœur, la joie et une réussite sans précédence. Nous demandons au Tout-Puissant Allah de veiller sur vous, sur votre famille, sur tous vos proches et sur toute l'assistance
afin qu'ensemble avec vous, plusieurs autres anniversaires puissent être célébrés. Joyeux anniversaire à Sid Chérif Ousmane Madane Haïdra, je vous remercie. Ni sharafuta nana jebe kama ama foko amutota bolo faboka sharafuta nali fencha manye amusoyi akata na anda makele pola node sutrai sani sharafuta kana amuso kuma sutra bole ni serilar sila ani langana taka blankan fe kan selina lalamba fi ani bona kanangole kata kenama Fatete kuma fait chepu kuma anfo moroman jaladola sharifutale na ko muso kwa kabe ko bitu na ko tetele ko la ntra mi foko fulani ko muso ko ya ere sutra ko silama muso farira bela jale yene chawara maharamu ni futete ko ala tina serwati dola ni serwati tumala bitade ko ala bewati de ko anga sutra to nyana Osabula bi ande sutra andem sobe sutra anda islama musofe muso sutra do ogo diga ka sutra do la anga hakedo nana dafa muso sutra do kasi ala fe penni te alijina kola ala ka kishoma ande surufu fon kenaniga basta la jogla majin e ala chemi ye ande ngla kadama kana sorita fa bi ngla katina. Alors je suis le père Victor de la paroisse à côté d'ici, Notre-Dame de Fatima. Donc quand le père est venu m'inviter pour nous dire qu'il y a une cérémonie, je n'ai pas manqué parce que l'imam de la cité vient toujours vers nous et on est amis. Donc je dis, je ne vais pas manquer cette occasion. Donc je suis venu avec le frère, il y a le père, il est aussi prêtre, le père divin, Cyril, il est à Doba, on va se lui. Et puis les jeunes qui se préparent pour devenir prêtre aussi, Corneille et puis Élie. Donc nous sommes au milieu de vous aujourd'hui. Il y a quelque chose que nous voulons vous transmettre, que vous avez déjà fait pour nous. C'est quand on ne connaît pas, qu'on critique, mais quand on connaît, on se laisse aller. Que cette soirée nous permette de vivre dans cette fraternité et d'adorer le seul Dieu, le vrai. Merci à vous tous. Merci beaucoup. Imamu tombe ngene amebola onikono amije kadota kelute kabota kelute ikone anijina to amedota kelute kabota kelute awundale do ala kafoko yene barake yode sarabe takata alikiyamate anda jira tiye ananga te kadota kelute kabota kelute amo usra do kanye alaka kisine mabaye عليه السلام وعنه وبركات أيه أموني كبيبلا كان سراب عليه كترافو كروبيا نو أيه أسيد عثمان مدن هايدراي لا تقوم بكروكي ولا يدرك حسيه إلى نسوجا والله لا تقوم بكروكي إلى على كرايه il est allé, ça passe il est lié, il est là. Voilà, il est là pour proposer un travail. Allez, amaille à la tête. Allez, ça vient au niveau de la dame. On y a mon chambre, mais à la tête, allez, à la moudame. Allez, barake, barayana. Voilà, il barayana. Avec la nomme de Nier, nous ne sommes pas à ça. Voilà, il y a tout le monde. Ame ka sumuru nufuru kurusoro so fami ka boya Allahu akbar ja ona ke tuwa ja je
ala kana mo de ke dara mi de kamale Allahu akbar amani ala ke ala ka sisabati abona ala kunya ala ka sisabati ufe ama ko de ko ala ka na mo de mo makunya kusa ko ke uye ka awu yere makunya ufe ka sa ko di ama otuma lola do ni na ko zimi lo ade do sira me tombe ka do ade do ka ala fo ko se ka mo le ke fo ko da mo na ala ko dama askila hera ala ka mo hera askila hera ala ka mo hera kami ni san family an yi bo ni kina ka ko ala ka di ina jira hanna ala sona ko kera ami ala imamu fo anga para fo anga iglesia na mo fo an karamɔgɔ y'an kalan min na an hakili la o dɔ kɛra shɔnna o kɔfɛ an b'an ka foli daminɛ international la ka na national n'o ye Côte d'Ivoire kɔnɔ fédération section sous-section bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'a fɔ aw ni ce a yɛrɛ n'an bɔra o kuma na an bɛ an ka kuma sɔnjɔ sabu an kɔrɔtɔlen de don an mago bɛ fɛn na bi shɔn na an y'a dɔn jama bɛɛ mago bɛ o la k'a fɔ cogo di an b'an karamɔgɔ fo k'a fo ka tila k'a fo k'a ni ce an ko an ye mikoro minɛ k'a sɔrɔ anw nisɔndiyalen don ko an bɛna nin su in yɛlɛmaya su min ni a dafara ka bɔ su tɔw la ala ka yamaruya kɔnɔ bi ye su barikama dɔ ye bi ye su nafama dɔ ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɔsɔmannifɛn bi de ye anw ka ɲɛmɔgɔ a n'an ka karamɔgɔkɛ min ni a ye dɔnni lama ala fana ye dɔnni di karamɔgɔkɛ min ma karamɔgɔkɛ min fana ni a kɛra dɔgɔtɔrɔ caman tigi ye ɲɛnamaya kɔnɔ mun ye an karamɔgɔ n'o ye a se ye an ka kuntigi min ye Usmani Madani Hayidara ye bi de ye ale ka su ɲɛnamaya ye k'a fɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in yan ko an bɛna kuma ale ka ɲɛnamaya kan a b'a dɔn bi su in ye ale ka ɲɛnamaya dɔ ye an ko arabukan kuma kɔnɔ ni Usmani Madani tɔgɔ fɔra a dɔrɔn ka dusukun hakili jigin den min bangera tamani min ni a bɛ Segu fɛ a tilala a ye kalan kɛ Segu inda Alhaji Omar Sara Ture min ni ale ye mansa sabili fɔlɔ ye fondatɛri ye a ye kalan kɛ a bolo a ka kalanso kɔnɔ watafawwaqa a ye danni kɛ dɔnni kɔnɔ ka tila ka bɔ ka kɛ cɛ dafalen ye o kɔnɔna na a tɔgɔ caman kɔn fɛ ani tilebin fɛ a tɔgɔ caman dɔɔni kɔnɔ a tɔgɔ caman wajibi kɔnɔ a tɔgɔ caman dɔɔni laseli ko ɲuman na a ye silamɛya nɔrɔ a ye valeur dɔ di silamɛya ma silamɛya tun bɛ filɛ cogoya dɔ la ɲɛnamaya kɔnɔ a n'o nɔgɔw wuli ka bɔ a la ni a ka kumakanw ye an b'a lajɛ k'a fɔ sisan kuma kɔnɔ i b'a fɛ i t'a fɛ a ye nɔ kɔni bɔ mɛ arabu ko kan zan na ni tile bɔra ka se kabakɔrɔ caman kɛ la i b'a ye ɲɛdimi baatɔ ni a ye a ɲɛ to tile la ma ɲɛji ba bɔ ou bien ɲɛ tɛna se ka di fili mɛ tile kɔni sabatilen don a ka tile la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli hali bi ala ka a si jɛnya an bɛ ala ta'ala deli hali bi ale ni dɔnnikɛla minnu bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ala ka si jɛn di ale ma ka barika don a si la an bɛ kuma laban ni mun ye cɛ minnu bɛ an nɔfɛ Seydina Umar bin Khattab a ko ala m'a ɲini e ala fɛ n dɛmɛ ni cɛw ye cɛ minnu a si tɛ n'u kolo ka gɛlɛn olu de bɛ wele ko ansar kunu ansarullah ala ko kuranɛ kɔnɔ a ye kɛ ala dɛmɛbaa ye ansarullah a ye kɛ ala dɛmɛbaa ye n'i ka suratu sabah lillah n'a ko suratu safi n'i k'o lajɛ tuma min na ala bɛ kuma ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam
من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله ماي الله على جيجا على الدموي كلام وقت مقولود ده وصل كلام نبيين ملكه أنو دوس دوم مقولو يسمع ملكه دمبار دوس أو دمبار دون الوعي كو الأنصار كو كلام محمد دمبار كم لا أود دمبار يورب من نبي عيسى وقص على القرآن كونوا أنصار الله عليك على الدمبار ومن على الدمبار كثير دمبار ما قال الحواريون مقدمون الله يمنون ينولك من نبي عيسى دفع ولوكو نحن أنصار الله أيام ويمون على الدمبار ما أنصار تيم بركة دولي أولا أين نبغى كباني سلكني أين نبغى أدرك كفاية أو سجنا واتو كنا أديكنا واتو كنا مفروض دينا أجمع مغيو أمجا مغيو أديك مرسلا كبا فرمون دين مرسلا أدرك أو فوق أبركة بني أنصارك أريادو ni mota do ne ko ba do hun bari ni kene ni parana jike kilinte fati la ni ansori ta pare ikana miri fui vraiment ko anata dale do minka ibulu bunya do ansori re o kalana ni uyi ulamona ni uyi ukabunya masiki ke wakati be o kama we bunya ta ka sene auna mais k'a fɔ bɛ bonya kɛ anw ye k'u ka kɛnɛ fɛn dɔ b'u o hami ni an mana o tɛ ɲɛnabɔ o tɛ ansɔrɔ ye bɛɛ kɛbaga ye al-i'timadu ala nafsi seku ye ansɔrɔ jogo dɔ ni o de ye a kana kɔnte mɔgɔ si kan a ye kuma kɔnte aw yɛrɛ kan an b'a dɔn dugu in kɔnɔ i b'i si ban iti enveloppe kele mi ne ya yala to ina dula ibolo dongo do ko ne ansori ka enveloppe ye fekele be ugo yini ife na anga kele na ambi wele ikana anga kele nyana maya ni nyoyi abana me ame enveloppe do ibolo de me yini ngoloma ala ye chenu nugu kishi oma ala sona oma kata so kawa ko belebele do nayi kene ni fle kene ni labena me enveloppe bi yala dugu kono kene munugu nofe no kene usira umani mbo me enveloppe ti yala ni bisi kama napiga me nini che bomunugu ye ni bara sanuma nge nu bola kana jo ko ni nugu ye bara ke e ba fo kuma akara chudu meina wotro pushila dingen singina kolona bola e kama kudan kama kudan walai ala kausa wala imamu aku anuzon jara ko ka awfu bunya min kala ai ko ala kausa o bunya be bunya masigibe alhamdulillah mbade oni dantigali ni bismillah kanunu ne kofe san pedro ma bawfe kuma nana di wajulu kala yara ma no ye Sheikh Ibrahim Konate ay femunu lasi anga nyama daf ambi ambade fonel islamaya ka fuli islamu fonel jedo ngo fuli nam gale ashina ni vlinde hakilla ambe ala misadila nous sommes le jeudi 11 mai l'an 2017. Anna Mariama Batula Denge Isa Bangeni Kofer. Samba Fla. Ani Sengita. Ani Sangolo Vla. Ani Kaloloru. Ani Tleta. Ani Tlekele. Anonyo Smash la Meuka Jatema. Le Kiraba Kafaso Blasani. Kishimlema be Kirabanyi. Ambe o samba kele nabi ani sanji kamenani ani sambi saba ni sanji shegi ani kalo shegi ani tleta ani tleloru ambo la shina San Pedro konoya anga foli be nyamogo wi nambora yi ka kene intigu fu
n'o y'an karamɔgɔw ye n y'o de fɔ Ayidara ko Ayidara tɔgɔ de b'a la a bɛ fɔ le ji ma ko ɲɛkoji k'a sɔrɔ nunbala jalan tɛ to a fɔ ɲɛkoji tolo bɛ ɲigi bonbo bɛ ɲigi nun bɛ ɲigi da yɛrɛ bɛ ɲigi mais n'i ko da tolo nun ɲɛkoji dɔrɔn a kɛra manamanakan ye fɛn min ye Cheikh Ousmane Madani Hayidara tɔgɔ don Ansariya la o y'a kɛwale de ye n'i ye sansan kori ni sa bɔra a la ka mɔgɔ cin i kɔni ma mɔgɔ cin nka i tɔgɔ tɛ bɔ a la dɛ ni sa bɔra i ka sansan n'a ka mɔgɔ cin i jalaki tɛ nka i tɔgɔ tɛ bɔ a la bawo a kɛra i ka sansan na n'o tɛ ni nɛɛma bɛ Ansariya la a bɛ fɔlɔ karamɔgɔw kan ni hɛrɛ bɛ Ansariya la a bɛ fɔlɔ karamɔgɔw kan ni bonya bɛ Ansariya la a bɛ fɔlɔ karamɔgɔw kan parce que a ma mɔgɔw former foyi la fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bonya n ko diinɛ ɲɛmɔgɔ dɛ silamɛya dɔrɔn tɛ dɛ karamɔgɔ y'an former le ala kira tun bɛ cogo min sallallahu alaihi wa sallam kira tun bɛ kuma sahabaw fɛ k'a ye mɔgɔw ka mɔgɔbaw bonya u bolo ni bɛ fɛ mɔgɔ k'a kan tigɛ yɔrɔ yiri la a ka fɛn bonya t'a dɔgɔya a bɛ jɛ i ka to kɔ ka jɛ i ka ji kɔ ka jɛ i ka ala kɔ o de kun bɔra silamɛya la an ye tɔw dɔgɔya k'a ban ni domutulu banna n ko a bɛ se munturu le ma ni karamɔgɔ kun ma kuma ko balawu kun bɛ diinɛ karamɔgɔya la dɛ an bɛɛ kun bɛ forokiya bɔ an tɛ k'a ye bilen o tuma an bɛ kɛnɛ in tigiw fo n'o y'an karamɔgɔw ye u ye nin kɛnɛ kan a ma bara anw na walahi nka a bonyana an bolo di imamu bɛɛ yan n'an ko an b'u ta u tɔgɔ ma kuma donsow ka kuma b'an minɛ ko n'i ye dunan bila ko a k'i ka fɛlɛ sogo tilan n'ala ma fara i ka wulutigi den tɛ fɛn sɔrɔ n'an donna tɔgɔ wele la dɔrɔn an bɛ don fili la. Aujourd'hui nous commémorons la naissance d'un monsieur que Dieu a donné aux Africains, qui a restauré les valeurs africaines aux Africains, qui a démontré par les versets coraniques des actes que Dieu n'est pas arabe, Dieu n'est pas blanc, Dieu n'est pas noir, mais Dieu est le maître des temps et des circonstances, qui a créé l'humain par amour, qui a créé l'humain par amour, et qui a honoré l'être humain. C'est Dieu dit dans le Saint-Coran, voilà kade keramna bani Adam. Nous avons certes honoré le fils d'Adam. Ce monsieur qui a démontré dans le Saint-Coran qu'on ne peut pas prétendre servir Dieu dans la violence. Un bon musulman est un bon voisin. Un bon musulman est un bon mari. Une bonne musulmane est une bonne femme. Un bon musulman est un bon frère. Un bon musulman est un bon concitoyen. Un patriote. Dieu a créé l'univers dans sa omniscience, dans sa sagesse. Il a voulu qu'il y ait des divergences entre les humains, raison pour laquelle Dieu n'a pas façonné la raison comme les yeux. Si je vous tends ce bout de papier ou bien ce lotus et vous demandez elle a quelle couleur, on serait tous en unanimité que c'est de la couleur blanche. Nous voyons les choses de la même manière. Quand c'est bleu, c'est bleu. Quand c'est noir, c'est noir. Quand c'est rouge, c'est rouge. Quand tes yeux voient du noir dans le blanc, il faut te faire soigner. L'oreille, quand il attend le bruit d'un balafon, ça ne résonne pas chez les Djoula en tam-tam. Quand le malinqué entend le bruit du guitare, ça ne résonne pas chez les bêtés en bruit de guembé. Les oreilles entendent de la même manière. Mais quand il s'agit de réfléchir, de réfléchir, de penser, il y a toujours divergence.
ni ma wali kanko banga borola amba snogo bla mogola tandis que Konaté Ibrahim n'est pas éloquent en français, c'est pas grave, car il n'est pas francophone, il est malincophone. Kanga pasteur fou ko shuina amu ka duwa le fait ou ka duwa de kanye oui billahi shirfuka la nyine aka do lube kono bani anga dugu bali kuma si amalo ni be ka bunda bali amagwewa. Il est le chirurgien spirituel qui est venu opérer l'islam, enlever sa maladie. Quand on shirfuka nya ni est chrétien, il y a pas chrétien là. Elle est redou. Slamaya la mogo ka mogo ye mogo de mogo ka dine koti mogo concerné. Alaykum anfusakum. Ilode. Oh. Na ye kuma u fodoro ibe tafsiru gbele yere la. Attention ni ye ko nguru min to ye mi su fe were la. Alors ku ya nemu fasi. O ya nemu de. Ngara mo ye tafsiru ye nyaayi. Menaya. Alaykum anfusakum. La yadurrukum man dalla idha tadaytum. Ika slameya iba folo iyere la ibe minve ibo kanu ibalemaye awaju tole fanga mi slameya la afanga ye kuma di murute bomute marifate kele est décédé celui qui n'a pas d'argument emploie la violence. Ame sherifuke fo ale mi ye communauté o fara nyonga balemaya betlan kata yoro damandama mogoya ye balemaya ye sinyogoya ye balemaya ye siginyogoya ye balemaya ye dine nyogoya ye balemaya ye ka foli lase anga pretrima ko shui na ambi feka kumanga sherifuke le kan tout simplement. Assayed Sherif Ousmane Madane Haidra Jondo ambalema o yele keneka anga imamu o yele keneka kubadu ala ko natunga le dia walau sha Allahu la ja'ala nasa ummatan wahida. Si Dieu l'avait voulu, nous serons dans une même religion. C'est ça. Ou bien, avec le groupe de la San Pedro contre le mensonge. Si Dieu l'avait voulu, les interdits sont un signe de respect par Dieu envers l'être humain. Les interdits de Dieu sont universels. Elle est interdite avant l'interdit. Le voleur sait que le vol n'est pas bon. Et raison pour laquelle il part tardivement. Il ne dit jamais au boutiquier, aujourd'hui à partir de 1h30, je vais venir faire opération. Il se cache. L'interdit a été interdit avant l'interdit. Personne ne se vante des mauvaises choses parce que notre faculté nous permet de comprendre ce qui n'est pas bon. Mais si Dieu t'envoie un messager, ce que tu sais déjà qui n'est pas bon, te dire que c'est pas bon, il t'a respecté. Voilà que de Keram Nabadi Adam. Natunga ala dia. Oh, ata file kana shuye ninga kui. Ay ala mi yetani mbolo kenyo wansina ni mbolo la dro iba bwala. Okuma akumbe wali fen kala ya ni ya mina dro iba bla. Osete ala yewa. Ah? Akumbe wali muso golo gwa mbolo koro papa ou bien ka yigi na fo 380. Ni magara wali muso laptan dron kurambi ke Ambora pasteur fait Moïse Damele amboro ka dugula sisa wajulila wallahi pasteur na bulla biblu na ansigira ka wajuli keta et puis sinanguya ni tolo ne bani nyogonche katla ka ambunya ka dumuni dama anda to ka dumulu dama wallahi ya karaki
l'Afrique ne connaît pas de crise confessionnelle. Ça, c'est dû à la culture africaine. Farafina dina kele te se kado o sababu ye farafin ka dine famu chogo leye ngara mo ni bi jenga fara naam farafin ye dine famu ala ka la nyini de ka ala la nyini ye mu ye dine na ikini ala ched la mo were ka boy numa ika dine na kunyi kuntum khayra ummatin ukhrijat linasi. Vous êtes la meilleure des communautés. Mais on demande pourquoi. On ne peut pas être le meilleur comme ça. Il dit non, vous êtes suscités pour les autres. Les musulmans sont les serviteurs des autres. Ansaru nano bara leke ka fere nyini fo imamu ka lafia ka fere nyini fanga dugu pasteur ou place kaye kana dogoya mo bulu islamé kamelen ka bara yoye islamé wartigi ka bara yoye islamé setigi ka bara yoye ta'muruna bil ma'ruf kamogo wele kana nyuma yama wele li yoro saba afolo kamogo wele ni jogo ye o ka boni nei aywa islamé ko anga pasteur ko abna sira nyini ko anga je ka abunya sira la ni ala sona ko bara dobu bolo sini vraiment ambu fo ka duwa o nyino fe ka duwa o kuyi anga sigi ala ka dia o farafina ame feni de ka famu ye désormais dina koyi o yi kungo ye ni ya ye ko chrétien ya kay lo mi yi jogo koso mi yela manake parce que je vis pas de l'islam ndona na ko be alijina le yini ni ya ira na ko chrétien le alijina israël me dola ifana beti ayira chrétien kala yi jogo la ni ka hinaye ko islam ya lo chrétien ta fana balo abe do ala ife anga kete anga nyogon dogo ya ni nyogon lebu dala wallahi parce que na be jula ka medoni ni le yanga message am vega min la se farafina be mana ko mi manga frontière la ala ka bo yoro site diani kele et puis la harab bele ya kele le ba wuli o kuma ko pasteur be sira nyini jama o kuma bi je ka pasteur bonya sira la ka kenetigi ka foye ko pasteur ko aye sira nyini o kuma ni sira soro la amba bo pasteur. Ok, vraiment, mon père, vous avez la route. Vraiment, nous vous remercions beaucoup. Nous vous remercions beaucoup. Merci pour votre présence et bien des choses à votre communauté. Hein? Natu ala dia akumbe dolo ke nogo tanaye ina fo nogo ni asidi ma ben folo chogomi ni tun ya mi drambi shudo folo ka fo dolo ko gunde dabla a market ay kira ubla kana mogo bunyeli koso okuma ni ala ka bunye lo o de to ko alijine ni ma ala ka bunye lo okuma kera flitai anaye nyo usene ko nege nege halbi mi ngwate kunge ambi di fali umake angara wo okuma ya fa odele ko fe sui na sra kaja parce que bi wala dai amba fo abe logo dola sigata la de abe logo jume parce que ala yi mogo bunye ayile ere bunye kumi nga yere talo mogo shini lomba ka tlema be ngara mogo ma fa ikalla kuma ina de mi fe ka marali mogo na lomba ka tibe mais mogo na kanuba na deme babi be okuma ukonga kuma chemi nga shiruke ne ta lomba ka nganya kanuba yi ne ta lomba yi nganya deme lai okuma muyem blanga kanu nga deme we hakli femi ye no de la na kanu na ambulo hakli femi ye no de la ni vara la deme lauka comme il fana ye hakli mai ndara la tikini ala inde me nga fa chokola afana bi hakli ta parce que ala ye mogo bedani hakli ye quoi qui commandeli
hakili fɛn min bɛ se ka hakili commandé hakili télécommandé le tɔgɔ ko kuranɛ magangaw yɛrɛ k'o kana to kira ka wajuli le kɛ ko a ka kumakan qawlun yu'tharu ko n'a y'a fɔ dɔrɔn ko c'est fini n'a kumana ɲɛna ko a b'i minɛ o tuma an ye a Sayyid Sherif Usman Madani Haidara an y'a kanu dalu min kosɔn o dalu ye kuranɛ di a y'an sama duwawu la an ka bi tɛmu jɔn ye Haidara ye o tuma n t'a fɔ fiyewu kira mɔden lo a bɔra Huseini na a bɔra Hasan na a bɔra Abu Talibi la a bɔra Aliyu la c'est pas grave hali ni Kulubali lo nga o tɛ dɛ hali ni Kulubali kun lo n bɛna kuma min fɔ c'est valable est-ce que i ka faamu karamɔgɔ ko in diinɛ ko tɛ dɛ lomina lona farafina bɛna fara ɲɔgɔn kan ka foroba Ala fo min bɛ se min na ka Ala fo Haidara ko in na n ma fɔ i ka la n bɛ fɛ i k'a lamɛn i k'a mara dɔrɔn tiɲɛ fɔla tɛ tiɲɛ fɔ ko mɔgɔw ka la la tiɲɛ fɔla tɛ tiɲɛ fɔ ko mɔgɔw ka tigɛ a la tiɲɛ ni nkalon ka sin kelen min nka si kelen tɛ o ye i m'a ye o tɔgɔ fila bɔra ɲɔgɔn na i bɛ tiɲɛ tɔgɔ la wa a kɔrɔ le ko toɲa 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 a bɛ to a ɲama hali ni diɲɛ bɛɛ bana la o tuma ni tiɲɛ b'i bolo ka ban a fɔ hali ni diɲɛ bɛɛ bana a bɛ to a ɲɛ kelen ma o tuma n kun bɛ siga an ka kuma na ni n tun bɛna yɛrɛ ta fɔ n kun bɛ siran an ka kuma na ni n kun bɛna n fa ta fɔ n kun bɛ siga an ka kuma na ni n ko n y'a minɛ karisa da nka foroba Ala ye kuma min fɔ o yɛlɛma cogo t'o la o tuma n bɛna n ka baro bɔ foroba Ala ka kuma na a tɛ yɛlɛma hali i ma la tiɲɛ sinan tɔgɔ ko wuya i bɛ wuya kɔrɔ la wa k'a bɛ wuya hali ni diɲɛ bɛɛ jɔra k'a mamu k'a pɛntire k'a sape lon dɔ wuya o tuma an tɛ siran dala kan kɔrɔ n yɛrɛ ta ten n yɛrɛ ta ten su in na a ye garibudennin sama duwawu la a bɛna kuma Sherif Usman Madani Haidara kan mɛ kira mɔdenya bi su in na baro kun da Ala ka jamu ma n da tɛ so o ma hali ni Kulubali lo n bɛna kuranɛ aya bɔ i bɛna lɔ a n'a valeur ka kan Konate n bɛna kuma kan contexte jumɛn na waliyu bɛ ɲɔgɔn ye réunion kɛ yɔrɔ min na larusi kɔba dala ye Sidratul Muntaha la kutubuw ka yɔrɔ la awutaduw ka yɔrɔ la ma se yi dɛ waliyu bɛ min yɔrɔ yɔrɔ n t'a yɔrɔ la bawo ne yɛrɛ tɛ waliju ye a jurumunitɔ bɛ walijuya bɔ min n ti waliju ye o tuma n ka bɛna kuma Sherifukɛ kan mais ani walijuw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ ma se yi ma se yi dɛ n t'o yɔrɔ la o tuma n'o b'i kɔnɔ i b'o bɔrɔ bila kuma tɛ se o ma ou bien n y'a ye sigi o la ani kira bɛ ɲɔgɔn bolo Abubakar bolo b'a kan na Ala kumana fɛ o yɛrɛ tɛ o fana tɛ kaba Ala k'an da ne ka sigi o ma tɛmɛ tabali kan jurumutɔ b'o yele wa anw bɛ Ala ka yafa le kɔ ghufranaka rabbana wa ilaykal masir wallahi anw dara la ni Ala ye anw ka ɲumanya bila a ka ladiriya minɛn kɔnɔ an bɛ bin billahi n'Ala y'an ka ɲuman bila ladiriya minɛn kɔnɔ an bɛ bin o jama n'o kafa t'an na mais an ka walada a bɛna boli mun kan hadisa dɔ bɛ an bolo bɛɛ b'a kala ko el ulama'u warasatul anbiya ko lɔnnibagaw ko de kira tiɲɛ tala kiraw tiɲɛ dalaw ko lɔnnaw de don o tuma n delila k'a f'i ye hadisa kalancogow bɛ yen ka se ka hadisa ɲalɔ hadisa ɲanabɔlen kɔfɛ a fɔ hadisa ma sɔhihu surutu dɔw de kɔsɔn mais kira y'a fɔ kɔsɔn tɛ an karamɔgɔ sɔhihu kɔrɔ tɛ ko kira y'a fɔ dɛ
shurutu dɔw de dafara la k'a kɛ sɔhihu ye hadisa ko in kalan ka ɲɛ dɛ a fɔ hadisa ma ko dɔyifu kira m'a fɔ kɔrɔ tɛ dɛ mais shurutu dɔw de daɲagara o de y'a k'a ye an bɛ sɔhihu minɛ an bolo fila la parce que kiti min ɲinina sɔhihu la a ka gbɛlɛ a ka kɛ wuya ye miiri kosɔn o kuma o ma dafa min na sa an b'an bolo b'o ma dɔɔni mɔgɔya lagafulen don a kana b'an ka taa kɛ fu ye mais nin bɛɛ kalannen kɔfɛ anw nana mizanu wɛrɛ ɲini min b'an kisi ka bɔ nin fana ma parce que hadisa sɔhihu dɔ bɛ yen hali i ye kolon la pɔmpe silamɛya jugu ɲɛna k'a k'a fɔ a ti sɔn ni ma ko b'o dɔ la ni ko tiɲɛ tɛ n b'i invité mɔgɔ dɔ ɲɛna n ka hadisa sɔhihu dɔ d'i ma mɔgɔ min tɛ silamɛ ye n k'i k'a lakala a ɲɛna ka i tɛ sɔn ati k'ala rasululayi dɔ bɛ yen hakili tɛ sɔn ka sɔrɔ n'i y'a filɛ a bɛ sɔhihu la hadisa dɔ bɛ yen hadisatigiw fɛ min cɛ ka jugu a bɛɛ a bɛ fɔ o ma ko mawudu k'a tigɛ k'a lakira kan k'a hadisa ta ka n'a bila kolon bɛɛ nana ye ko ni nin bilala le o le cɛ ka jugu hadisa bɛɛ ye lɔninaw fɛ n'i y'o hadisa fɔ lɔn kama lahara i labɛn ka ɲangata kɔnɔ parce que ko kira ko mɔgɔ min ye i tugu ka wuya la ne na k'i k'i sigiyɔrɔ labɛn t'a la o hadisu mawudu diɲɛ bi mɔgɔw nana lɔnni ɲɛɲini fo k'o mawudu bɔra an ka sihahu la hadisa dɔyifu dɔw bɛ yen ni ne bɛnna baro la lon dɔ n tɛmɛtɔ b'a kɛ ka wajuli kɛ piyan a bɛ k'e kɔnɔ ko nin yɛrɛ ma kalan o hadisa dɔyifu fila bolo n'i ye gbɛrɛ na i bɛ n'a ye attention ye mun kosɔn parce que kuranɛ aya n'a dɔw bɛ taama bilahi a dɔw kɔrɔ fɔla kuranɛ aya la ou bien siyansi sɔnna dɔw ma ou bien kolon sɔnna dɔw ma hali n'o bɛ hadisa la ne b'a fɔ pied et puis k'an ja gbɛlɛya parce que ala ye kira garanti ko wala yantiku anil hawa ko a tɛ kuma kun fɛ donc an ka bi baro sera lɔnnibaga jumɛn de bɛ kiraw tiɲɛ ta o tuma an ka lɔnnibagaw ka candidature don ka filɛ n'a kɛra min ye an bɛ kira muhamadu tiɲɛ don ma su in na bon n nana ni n ka candidat ye n ka candidat tɔgɔ ko aseyid asherif usman madan bon a ka candidature bila a bɛ kuranɛ na bon n balimakɛ pe i fana ka na n'i ta ye an karamɔgɔ kuranɛ dayɛlɛ i bɛna ni karamɔgɔ ye ulama warasatu ni alimbiya ye n'i y'a kɛ karamɔgɔ bɛɛ i ye kuma juguba le fɔ parce que kuranɛ ye tiɲɛtalaw tila fakhalafa min ba'dihim khalfun warisu alkitab ya'khuzuna arada hadha al'adna wa yaquluna sayughfar lana sayughfar lana sayughfar lana i nga pointe non turu yɔrɔ ye dɛ ngara mɔgɔ kuranɛ dayɛlɛ n sena ka teli jana an bɛ baro da bɔ an b'an kalifa foroba ala la ne ni aw a k'an kisi ka bɔ seitanɛya ma n'o tɛ seitanɛ yɛrɛ kɔni taara a bɛna mun kɛ tugun balimaya a dafara kɛnɛ in kan sigiɲɔgɔnya a dafara kɛnɛ in kan furuɲɔgɔnya a dafara kɛnɛ in kan kelennaya dafara kɛnɛ kan seitanɛ bɛna mun kɛ fɔ min place b'an yɛrɛ la fɔ min parce que seitanɛya ye wale de siya tɛ seitanɛya ye jamu de mais si tɛ si bɛ yen jamu bɛ yen a faamuna tigasi ɲɔsi jabasi o kuma mɔgɔ si tarawelew si ye tiramankan ye jabatew si ye tiramankan ye tiramankan si ka siya mais u jamu bɔra ɲɔgɔn na jamu ye kɛwale de ye si ye i ye min sɔrɔ i bɛɛ mana seitanɛya tɛ si ye jamu le
o de la ala ko minal jinnati ko shetana wa kulo be ko amogo be mu ya sama ini lo mi mangan ki nyebo ofe wa iz qulna lil malaika usjudu li adam fasajada al malaika kulluhum ajma'un illa iblis qala ma mana'aka an tasjuda iz amartuka qala lam akun asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hamayin masnun. ala ko shaytan ya ye fein soro mami ala ko meleke uma aya dama bunya Qur'an ko fa ko yorobe sajadal malaika ko meleke be ye o sujudi o be illa iblis kango konga brisi kumbe ko ale ki ba kunu lon ala ni bi lon ala mi ma préjugé ke ama mo juger folo aya nyininga ko mungera ala matulonga hakili la de mungera wama kunna mu'azzibina hatta nab'as rasula ala ti mina fiu fa ka dalu bedda ka so abilo molanga ala ba non de ala ba non ala kana nyebol yor lo yoro chife ani lo ro mi manga chetana fana ka argument fle non afana bula ma ka convainc hey vraiment ma ken convainc nga dalu be mbolo hey ka dalu fle ni ala ka dalu ti abla sino dalu kumbe shaytané bulu akada luku yemu akola akon ko ale shaytan te jonye a asujuda mimmi bajigi li basharin farsuko tigi waraye khalaqtahu min dana ale nyanaya min solsolin min hama'in masnun kabam mo ndoro la mo fima shaytan couleur de anfa adam fitna fima malama nga to nga wajuli ke ako adaman dana le nyana ko adaman kala na le nyana malama nga lani ala e bunya dima ako ale mako Allahu wasi'un inna Allaha wasi'un alim ni bunya kelendirima awada lombal lebe ala fe ila be atina toy kelembolo abina dowre dimo wore uma to aka kuila hasidiya le ala lombaliya juye hasidiya nyengoya ala lombaliya lo ala ka here ka bo ikelenda ima tubabu mangala ona sisa ananzigele wajuli son nat lala ne de ya wajuli ke ni ya sonta kamera ina ou bien nga portable nan lala madi kramogo konema di ustaz konema o ba di president ma an podium nga mogo nga songele abidinu no bema ntabe nku sikatola keneka tiende ale betla ka di au bema au tabauku na usira so abadi akadema ya bema au tabauku nemi ya folo atobe ya ibe bien be servi a sona kasora maba jonne yoke tubabu ke sero la ala mi yanda ki kale kwa ya mbunye ala bidoka bunye ke dota chinye sababu yewa ala lombalia le hasidi makusa no te foite malemanga son logo fiela doka ka magasin lo igere fe a garzige titasa Kramoke son moko kele ko fe ka tigera fiye kala ndendo ka wuli aka fo bikiena ku yere be kuruka aso aka kuila o de maku shaytanena malom so son muso do kan ni soro furula aka denwuli ka kenye ko ala yo latige jogoro ba so nde do ka wole nyina ka tlaki ibla siraka ay wala nyana bina mufanye ifana wala ka furula yiru nyana ya bi sigu suma koro I wolola ifa ka foro nyana ibuka ka sene I wolola ka lu nyana ya ibitla ka shibongo no ama fo bo
ni ala tɔgɔ fɔra kɔrɔya bena ni ala tɔgɔ fɔra lɔyɔrɔ bena ala tɔgɔ bɛ yɔrɔ min ka lɔyɔrɔ fɔ ye o de ye seitanɛya sababu ye ala tɔgɔ bɛ yɔrɔ min ka kɔrɔya fɔ ye o de ye seitanɛya sababu ye ala tɔgɔ bɛ yɔrɔ min ka place filɛ o de ye seitanɛya ye ala ka don ni seitanɛya cɛ naam Bismillahirrahmanirrahim. Nawara ya mansinzini furuba ala tɔgɔ ye ala min tilennen don n'o tɛ a man jugu Dieu n'est pas méchant mais il est seulement juste. Il est juste. ala man jugu dɛ mais a tilennen don. Nous ne sommes pas les premiers êtres sur terre. Je ne suis pas le père Adam, n'est-ce pas? Mais Adam a œuvré pour son futur, qui est la vie après la mort. Chaque esprit, chaque intelligence a cette image-là. J'ai eu à aborder ce sujet avec un frère qui me dit que déjà lui, il ne croit rien. J'ai dit non. Ne pas croire à rien est une croyance. Oui. Il dit que lui, il ne croit rien. D'abord, c'est même une croyance parce que tu penses que tu ne crois pas. C'est une croyance. Je lui ai posé la question suivante. Qu'est-ce que c'est que la mort? Il sourit et me répond, non, la vie après la mort, ce sont les inventions philosophiques. Sinon, après la mort, il n'y a rien. La mort, elle est naturelle. Je dis ce mot-là, je voulais entendre le mot naturel. C'est naturel comme foutu? Il dit oui. Parce que quand on a faim, on mange, c'est naturel. Hein? Quand on a sommeil, on dort, c'est naturel. Quand on a soif, c'est de l'eau qu'on prend, c'est naturel. Ok, donc la mort est naturelle. Il répond exactement c'est lui. Ok, c'est pas grave. Mais pourquoi? Quand il s'agit d'aller à la table sur la nourriture, l'âme est pressée. Regarde, il n'est pas midi. Madame, fais vite. Quand il s'agit de dormir, l'âme est pressée pour aller sur le matelas. Mais pourquoi toute âme a peur de la mort? Pourquoi? Pourquoi chaque peuple, chaque ethnie, chaque race, les êtres humains ont-ils peur de la mort? Qu'est-ce qui a hanté les âmes au sujet de la mort? Pourquoi après la mort, il y a des rituels chez tout le monde? Le paix à son âme. Quelle paix et où? Donc, ni yesira bila dɔrɔn n tigɛ mina walikan bɛ sunɔgɔ bila n na. An b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye, ala min tilennen don. Mɔgɔ min na fɛn n'a bila fɛn bɛɛ hakili de la. Déjà ala tɛna lahara programme yɛlɛma i kɔsɔn parce que a déterminé na kama. Ala ye baara le don mɔgɔw kɔrɔ k'u bonya ka baara minan di. Hey! Ala ka hinɛ ye tiɲɛ ye, an k'an k'an jigi la o kan, mais ala ka ladiriya an k'an ka siran o ɲɛ. An b'an sinsin ni ala de tɔgɔ ye, o ladiriya min ye jɔn dɔ fisaya jɔn ye, jɔn dɔ ka fisa dɔ ye, ladiriya le kosɔn. N'o tɛ ala ni jɔnw cɛ bɛɛ ka kan. Aya. Yɔrɔ an ka kundimi aya dɔ bɛ yen n'an y'o d'i ma tawhidu la i ka ala lɔnni tɔ bɛɛ bɛ tunu arrahman alal arshi istawa ko ala bɛ larusi la bizatihi donc ni ko ala dɔrɔn dɔw ɲɛna arabu cɛkɔrɔba dɔ le sigilen bɛ sanfɛ siginanba dɔ la n'a b'a sen filen falanta i b'a di. Et puis an ma wele ka n'a yɛrɛ est ce que o y'i ka darisu le ye wa? Ala bɛ min min ye min de n ko min danna le min danna o de kosɔn o taara imam maliki an ka imam in dɔ ɲininka arrahman alal arshi istawa la a ko al istiwa ma'lum wal kayfiyya majhul was su'al anha bid'a.
n'a fɔra a dakanyana siyakan na k'a bɛ faamu k'a dakanyana o kɔrɔ k'a kɛɲɛna mais kɛɲɛ cogo k'o ti ɲɛlɔn mɔgɔ fɛ mɔgɔ k'o sɔgɔbɛ a bɛ cogo di k'a bɛ fɔ o de ma diinɛ na ko bida fɔ cogo wɛrɛ bɛ a la to n k'a kɔrɔ f'i ye arrahman man ye mahinɛla de ye arrahman arrahmaniya bɛ wele de ko mahina mahina a faamuna la clémence mahina ye mun ye kɛcogo min ka di la i kɛra o ye ka sɔrɔ i ka lettre ma se ala ma exemple ni ala kun y'a yiri i la n bɛna univers da univers la n bɛna planète dɔ da o planète in na a bɛna oxygène ta ka ɲɛnamaya sababuya o ɲɛnamaya in na n bɛna danfɛnw da ka dɔ bugu ka dɔ kɛ bugubali ye o danfɛnw na n bɛ dɔ kɛ nima ye ka dɔ kɛ nintan ye o nimaw na n bɛ dɔ kuma ka dɔ makun kumataw la ka dɔ kɛ adamaden ye k'a cité k'i k'i ɲɛ sago ta avant la création i kun bɛ jumɛn ta mɔgɔya kɛ mais arrahman i ye lettre le ci ala ma k'i kɛ mɔgɔ ye wa la arrahman o tuma mahinɛla in ye an da a ka mahinɛ de la k'an kɛ cogo ye min ka d'an ye allazi a'ata kulla shay'in khalqahu summa hada mɔgɔya ka di ile ye cogo min misiya fana ka di misi ye ten de i ma y'a t'i ɲɛbɔ i ka zipu fɛ balimamuso mɔgɔya ka di ile ye cogo min sagaya ka di saga ye ten i m'a ɲini dugu bɛɛ la e bɛ taa butigi la ale bɛ taa bin nɔfɛ i b'i yɛrɛ sɛgɛ le la o ka papier gansan cɛ k'o kɛ ɲɔgɔn kan ko wari saga yɛrɛ fɛ toi tu es fou sagaya le ka d'ale ye an ka taa bin domo an ka na la cɛ o ni bɛnna min ma lo min haya an karamɔgɔ an b'an sinsinni ma ɲi tɔgɔ ye ala min tilenna tilen kosɔn a ye fɛn dɔ don adamaden na a tɔgɔ ko hakili n dun y'a f'i ye o hakili in bɛ ɲumanya ni juguman lɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hakili bɛɛ bɛ ɲumanya fɛ ka istiwa ye de kɔrɔ fɔ wa n'o tɛ n'an tɛmɛna an kana b'an ka kɔrɔ fɔ kɔfɛ dɛ ala bɛ fɛ k'a fɔ an ye ko arrahman mahinɛla min y'an kɛ tan alal arshi arshu ye muluku de ye ala ka masaya la istawa bɛɛ ka kan ala fɛ ala ni jɔnw cɛ bɛɛ ka kan mais jɔnw lɔ yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ jɔnw tɛ se ka kaɲa parce que ala ka ladiriya bɛna baara kɛ yen sama man fisa mɔgɔ ye parce que a ka bon mɔgɔ man fisa sama ye parce que sen fila b'i kɔrɔ ala fɛ samanda man gbɛlɛ mɔgɔ da man nɔgɔ ɲɛmɛrɛ da man gbɛlɛ soso da man nɔgɔ gbɛlɛya ni nɔgɔman tɛ ala fɛ a n'a ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ innama amuruhu iza arada shay'a an yakula lahu kun fayakun soso dana kun fayakun arrahman aduye sanda rahmatan kun fayakun inde la istawa bekaka yel vamu de vragra bon ok lo e mi go ala bel la bishla ni ni ga sa joy portable ni la tubabu keke ni be ka tubabu ke yala iba waraka wa ni ni waraka itina kurasa fara ala ɲini na i yɛrɛ ɲini a ma f'i ye ka ala yɔrɔ ɲini i yɛrɛ yɔrɔ ɲini fɔlɔ i danna mun kosɔn an b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye ala min ye hakili don adamaden na o hakili de ye adamaden ka juge ka tila ka ko kɛ ɲɔgɔn saba bila o hakili in na ko kɛ ɲɔgɔn saba n dun delila k'a f'i ye yan ko kɛ ɲɔgɔn saba ala y'o bila hakili la fɔlɔ o y'i karamɔgɔ ye filanan o y'i terikɛ n'i dɛmɛ ɲɔgɔn ye a sabanan o y'i ka juge ye i karamɔgɔ ye jɔn ye i ka école maître tɛ dɛ i ka kunu o de y'i karamɔgɔ ye bilayi n'i ye kunu filɛ i bɛ waladaba sɔrɔ kunu kamelenw filɛ bere b'olu le bolo u tɛ se ka taama ɲɛnama o tuma e min b'i sen kan bi kamelenya la a minɛ ka ɲɛ i ni ala ka bɛn a la n'o tɛ kɔrɔbaya b'a bɔsi i la
Alhamdulillah badenw nin tun ye San Pedro kaw ka anniversaire kɛnɛ ye Ousmane Madane Haidara ka san 62 sɔrɔ hukumu kɔnɔ 12 mai 2017 u ma dan wajulu kɛnɛ sigili ma i k'a dɔn u ye dɛmɛ u y'o ta ka ɲɛsin alisilamɛ dɛsɛbagatɔ camanw ma malobɔrɔ min n'a bɛ t'i jɔ fo malobɔrɔ 70 ani kɔ ka nasɔngɔw da u kan tilala ka bɔ ka caya ka jolidi belebele kɛ jolidi min hukumu kɔnɔna na n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ɲɔgɔnna wɛrɛw ka ɲɛnamayaw la kisi nin de tun ye fɛn ye min n'a bɔra San Pedro kaw ka anniversaire kɛnɛ kan san caman ta bɛ Ala bolo Ala ko yira ne ni aw la ka foli ani waliɲuman dɔn ta ka se Côte d'Ivoire jamana sigibaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la San Pedro su bɛrɛ gabiyaji meyaji a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga sere more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je